du bureau sortant, messieurs les sous-directeurs, messieurs les anciens directeurs généraux de la gendarmerie nationale, mesdames, messieurs, en vos grades et qualités, tout protocole observé, c'est avec un insigne honneur que je me retrouve ce matin parmi vous pour procéder au lancement des travaux de l'Assemblée générale des gendarmes retraités et veuves du Mali. Je voudrais, à l'entame de mes propos, vous demander de bien vouloir observer une minute de silence pour saluer la mémoire de tous nos compagnons d'armes arrachés à notre affection. Je vous remercie. Celui qui a été à l'origine de mon recrutement au sein de la gendarmerie nationale, à savoir le lieutenant-colonel Sabaké Dambili. Aujourd'hui, je m'incline pieusement pour saluer sa mémoire et perpétuer les idéaux et les valeurs qu'il a eu à incarner au sein de cette gendarmerie nationale. Je terminerai par saluer l'ensemble des adhérents qui ont bien voulu honorer aujourd'hui, par leur présence, l'éclat de cette cérémonie. Je vous demande très humblement d'observer avec un respect scrupuleux les principes concernant la protection contre le Covid-19, que les gens gardent les bavettes, parce que nous souhaitons longue vie à vous tous et bonne santé. Je vous demande de travailler dans le cadre de la devise de votre association, qui veut dire unité, fraternité, solidarité. C'est dire que les travaux qui vont bientôt démarrer doivent se dérouler en totale cordialité, avec la courtoisie nécessaire et le respect dû à tout un chacun. Je vous demande également de travailler dans le cadre de l'inclusivité. Nous n'avons pas d'orientation spécifique à donner, nous avons seulement à vous demander de travailler dans la solidarité, dans la cohésion, pour le bonheur de cette association et pour le bonheur de la gendarmerie nationale qui compte beaucoup sur vous. Je vous remercie. La cérémonie qui nous unit aujourd'hui n'est pas de tous les jours de par sa solennité. Son caractère symbolique est très significatif. En m'acquittant de ce devoir rituel, j'ai l'honneur de rappeler à votre aimable attention que l'Amicale des anciens gendarmes et veuves est une association corporative créée depuis suivant et récépissé de déclaration de l'association numéro 1124 MAT DENAT du ministère de l'administration territoriale en date du 25 octobre 1991, ayant pour but de consolider les liens d'amitié et de fraternité qui unissent ses membres, de défendre les intérêts matériels et moraux, leurs intérêts matériels et moraux, de développer chez tous ses membres le sens de la solidarité et de l'action humanitaire. Merci. Notre amicale coopérative est fondée sur la démocratie, la laïcité et régie par l'alternance. Sa devise, unité, fraternité, solidarité, est un trinôme qui évoque le sens profond de son organisation et de ses objectifs à atteindre à court et à moyen terme. À sa création en octobre 1991, l'amicale ne représentait qu'un embryon de société en développement, totalement cantonné à Bamako pendant un certain temps, à l'issue duquel la décentralisation était la plus souhaitée. À la phase aiguë de cette décentralisation, et malgré l'inexistence de certains moyens, quelques sections ont été implantées au niveau des régions de Kai, Kita, Kulkulifuru, Sigassou, Kouchala, Bougouni, Ségou, Fana,
commune 3 du district de Bamako et les autres communes en perspective. En ce qui concerne les régions du Nord et du Centre, des dispositions seront prises plus tard quand la situation sécuritaire le permettra. Notre amicale, depuis sa création, est pilotée par un comité directeur central qui n'a pas connu d'épanouissement faute de moyens matériels et d'infrastructures adéquats. Le bureau présentement en exercice, mis en place depuis le 6 juin 2004, a travaillé au rythme de la situation caractérisée par une léthargie persistante. Aujourd'hui, force est de reconnaître qu'il faut nécessairement raviver le foyer qui nous unit pendant la retraite. Fort de la qualité de ceux qui viendront prendre le relais pour tenir toujours haut le flambeau de l'unité, de la parité et de la solidarité, nous leur souhaitons bon courage, pleine réussite dans le chemin de l'honneur, de la dignité et du don de soi-même. Vive le Mali uni dans sa diversité, dans la paix et dans la prospérité. Vive la République. Que Dieu bénisse le Mali. Je vous remercie. Situation sigira o min kama ni u ye ka ta 1991 la kana bila bila u ye caman kɛ dɔw danyana an ye tasi bila kulu ma maintenant fo ka u ka sigi k'a lajɛ u ka texte minnu ye kɛra u ka document de base ye ka baara daminɛ Mali kɔnɔ o texte yɔrɔ minnu b'a la ni fiɲɛ minnu yera la ani faiblesse minnu yera u bɛ fɛ k'olu de corriger nin sen donc u bɛ ɲɔgɔn yɛlɛ o de kama u bɛna tile 2 de k'o la an ka kan kɔnɔ yan. Na n bɛ segin o kan an sigilen bɛ ka mun kɔnɔ donc an bɛ min ɲini u fɛ an b'a ɲini u fɛ u ka baara kɛ u ka devise yɛrɛ cadre la o devise ye mun fɔ a ye bɛn fɔlɔ de fɔ a ye mun fɔ a ye balimaya de fɔ a ye mun fɔ a ye ɲɔgɔn dɛmɛ de fɔ donc u ka baara kɛ n'u hakilina ye u ka baara kɛ ka se bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ sɔrɔ bureau nin kɔnɔ mɔgɔ kana kɛ dɛnkɛrɛfɛya la n y'o de f'u bɛɛ lajɛlen na parce que faso jigi b'u kan u ka an dɛmɛ ni hakilina sanu ye u k'an dɛmɛ ni bilasirali ye u k'an dɛmɛ ni ladilikan ye donc n y'o de ɲini u fɛ sisan anw jigi b'u kan parce que olu ye drapeau nin kɔrɔta u ye san caman kɛ drapeau nin kɔrɔ u ye baara kɛ a minɛn ma jɛngɛ u bolo sisan an bɛ ka waati min traverser n'an bɛ ka gɛlɛya min kɔnɔ sisan gɛlɛya nin fana na fasodenw dun ma bɔ fasodenya la n taara retraite la o kɔrɔ de ko n bɔra fasodenya la donc u k'an ka jɔyɔrɔ min fa n'o ye ladili ye anw ye n'o ye bilasirali ye n y'o ɲini u fɛ u ka se ka u jirɔja o la u ka texte kuraw la u k'an ka rôle min k'o kɔnɔ u k'o rôle prévoir u ka texte kɔnɔ n y'a ɲini u fɛ fana u k'a lajɛ su cayara ɲinan san kɔnɔ o su minnu filɛ nin ye an bɛɛ lajɛlen ka hakili jagabɔ kɛ an bɛ se ka dɛmɛ min kɛ ka bila parce que association sigi ye dɛmɛ de ye dɛmɛ min bɛ se ka kɛ ka bila banbaatɔw fure ma ka fara faso ta kan anw yɛrɛ k'a jira k'a fɔ anw n'olu de jɛna n y'o fana de f'u ɲɛna donc an bɛ foli ni tantɔli ni barikada kɛ bɛɛ lajɛlen ye. Merci. Bonjour tout le monde. Bon, donc c'est le rapport du secrétaire général sortant. Bon, donc il dit d'observer 1 minute de silence à la mémoire de nos prédécesseurs. Merci. L'amicale des anciens gendarmes et veuves est créée suivant récépissé numéro 1124, la barre MAT, Direction nationale de l'administration territoriale. En date du 25 octobre 1991, suivant déclaration de agent-chef à la retraite, Samba Diallo, gendarme, président de l'association. Au sein de celle-ci étaient regroupés les gendarmes retraités, peu nombreux à l'époque et résidant à Bamako. Un premier statut et règlement intérieur rédigé en 1991 a été repris en 2016, dont le préambule est le suivant. Les anciens militaires de la gendarmerie nationale, conscients de l'efficacité de la mutuelle des gendarmes
institution à laquelle ils avaient souscrit et animé pendant leur service actif. Conscients des avantages matériels et moraux dont bénéficiaient tous ses membres, décident de créer une association fraternelle dénommée Amicale des anciens gendarmes et veuves, dont le but est de mettre nos ressources en commun pour des fins sociales. En son chapitre 1, article 1, son sigle est ANAC-GVM. ANAC, association, voilà, ANAGVM, Association nationale des anciens gendarmes veuves du Mali. Et sa devise est unité, fraternité, solidarité. Son siège est à Bamako. Deuxièmement, Bureau national de l'Amicale, composé de 25 membres, a été rédigé par les présidents suivants. Agent-chef à la retraite Samba Diallo, colonel à la retraite Mahaman Diko, colonel à la retraite Bakary Koulibaly, commandant à la retraite Moussa Dambélé, colonel à la retraite Sabaké Dambélé. Le premier secrétaire général Ouara Doumbia. Aujourd'hui, la mort a réduit l'effectif du bureau à 15, dont la majorité est rattrapée par l'âge. Évolution. De 1991 à 2006, au regard du nombre croissant des retraités, il est devenu nécessaire d'élargir la base conformément au chapitre 3 du statut. Organisation. Article 7 qui stipule les organes de gestion, le comité directeur national, la section au niveau des régions et du district de Bamako, les sous-sections au niveau local. Alors débuta à partir de 2016 la phase de la décentralisation. Malgré l'inexistence de certains moyens, quelques sections ont été implantées au niveau des régions suivantes. Kaï, Kati pour Kouloukoro, Sigasso, Koutiala, Bougouni, section, commune 3 du district de Bamako et les autres en perspective. Les réunions, elles se tenaient mensuellement au centre de l'instruction K1 de la gendarmerie, dans la salle de réunion de la direction générale de la gendarmerie, dans le local garage de la brigade territoriale de gendarmerie affecté et aménagé à cet effet par l'état-major de la gendarmerie à son temps. En raison de l'exécuté et de l'insalubrité de ce lieu, le bureau de l'Amicale a demandé au commandement un local plus convenable au centre d'instruction. La demande acceptée, le local choisi n'a jamais été aménagé. Cette situation a mené le bureau à s'adresser au président de l'Association nationale des anciens combattants pour l'organisation à la maison du combattant de Bamako de l'Assemblée extraordinaire du 16 avril 2016. Cette réunion familiale a été honorée par la présence effective du directeur général de la gendarmerie, au cours de laquelle il a été décidé d'étendre l'amicale à toutes les régions et localités du Mali. Il a été aussi remarqué que les amicales promotionnaires au lieu d'être des cellules de mobilisation et d'émulation au profit de l'association, sont devenues des freins à l'adhésion de l'ensemble de l'amicale nationale. Si la gendarmerie est consultée par l'ensemble des éléments des différentes promotions recrutées, au sein de laquelle ils ont servi dans la fraternité et l'entraide, l'amicale nationale doit être le pendant externe de notre arme, où tous ceux qui ont eu la chance de la retraite se retrouvent dans le but de mettre leurs ressources matérielles et intellectuelles en commun pour des fins sociales. Seul cet état d'esprit positif permettra à notre association d'avoir la force morale nécessaire à sa réussite. C'est au regard de tout ce qui précède
que la mission de réflexion et d'organisation mise en place le 11 février 2011 propose de changer l'appellation amicale par l'association pour lever la confusion qui s'est installée. Ainsi, la nouvelle dénomination sera l'Association nationale des gendarmes retraités et veuves du Mali. ANGRVM, donc le A est parti, dont les statuts et règlements intérieurs sont soumis à votre appréciation. Elle sera l'émanation de l'ensemble et la seule représentante auprès de l'autorité de tutelle, la Direction générale de la Gendarmerie nationale du Mali. Citation financière. Les recettes de la caisse sont constituées de, premièrement, les frais d'adhésion, 1500. Les prix de carte de membres, 1000 francs. Les cotisations mensuelles, 250 francs pour les hommes et 125 francs pour les femmes. Donation. Les bons de décaissement sont établis en fonction d'actions sociales ponctuelles et de l'organisation des assemblées générales. Au cours de chaque réunion, le trésorier général présente la situation de la caisse arrêtée au 30 du mois précédent. Le compte caisse à la date de ce jour est arrêté à la somme de 596 545 francs. A été utilisé pour les préparatifs de l'Assemblée générale actuelle. Renouvellement du bureau. Au regard de l'état actuel du bureau, force est de reconnaître qu'il faut nécessairement raviver le foyer qui nous unit pendant la retraite. Cela peut se traduire par une relecture des statuts et règlements intérieurs et l'élection d'un bureau qui aura pour mission de finaliser l'implantation des organes de base à Bamako et dans les régions, de veiller à la régularité des réunions et au paiement des cotisations et des cartes de membres. C'est le lieu et le moment de témoigner notre gratitude à l'endroit de la Direction générale de la gendarmerie pour son appui constant et respectueux à l'égard de notre association. C'est fini. Je vous remercie. Secrétaire général de FNEC Akuma, né de voilà remplacé en 2015 à DCD, notre alade Tumbala. Trésorier général Amadou Aluseni Diallo, Kamna Damna Nafoka Nabla, ni Wakila, allait de Bara, malheureusement, à état de santé, à l'opération que c'est un à Tunisie, une fauna. Vous faites un minute trop pour ma minute trop. Bay Chester na pour amical à Balolin Katou, pour Gangase Katakada, Aumabi. Amunyaka Untlara, Amunyang and Yassi. La fois, un bel Jelenka Jet, Kakaja pour Keligny, can you want to make a hackly to you one? Or Uncle Gabon Bina, Ungani Untlara, Amical Bana, and Bedwokesa, Association Kuramasi Singer, Alaka Barkadwa. Amen. Kagina Befani Beka Chakorban, Gahlina, Boramo, Klingan, and Korangapur and Bayer. Kagina of Sabali Konana, Anka Barenge. Bar Cité, Nim Obsaka Dafa, Yikechu Jebas or Defo Rodobi. Did the form near Alanka Jacatlan? Purka Association Minasi Singer, Anka Jija, Kakan Yumaye, Akashiso. Gendarmerie Initiative Tamba Bodom, ma continuité Talade, I did a continuité Kaken Sidala. Toyaka to me, Berkadula, Alaka, Amphanatenka, Berkadula, Hakato Bada, Salyala. Qui me connaissent ici et d'autres pas. Voilà, je suis actuellement l'inspecteur en chef par intérim. Donc, je tiens à rectifier un peu les propos de mon affreux. C'est pas l'affaire, c'est pas moi qui gère. Le directeur a voulu que je sois ici juste pour la modération, la neutralité. Mais c'est vraiment une affaire des anciens, des gendarmes à la retraite. Auka kodedo ambe aka au demain a akaseka nyesoro akeke basiki kono
Et c'est ce qu'on demande à tout le monde. Hein? Vous êtes tous des anciens ici. Anciens à Fotugamina. Vraiment à Kake, dans la courtoisie. Plus vite on va le faire, plus vite on va partir. Beka Kikungoy. Les statuts qu'on va adopter ici, ça va engager l'association pour quelques années encore. Donc vraiment, Beki Nidwala, Akake Baradjele, Basigi Kono, Ani Bonya Kono Lala. Inch'Allah. C'est ce que j'avais à dire. Amsa yitoni jam do ndogo duga sisogo arjan shaba la retraite ne fa so mo na me feka do mu ne dana ni akil nay mi na ni en carton Association nationale des anciens gendarmes et veuves du Mali ou de Tombagne Sigi pour que ka bon bureau renouvelé parce que bureau sigira kamene 84 à Sagana on va avec bureau croisigi bureau croisigi yare damate de on va avec ton de yelama ka to kura dama ka bo fin amical là ka yelama ka association nationale des gendarmes retraités et veuves on va avec ko de ambo de sigila ambi ana ko ni bara e be odi viswara mbe benodi ma abna ka ba ma ko drone wo ba abna ka jamana fambe na sigira sen ka jamana fambe région bela bisigi cercle bela bisigi commune bela bisigi folo antu nyaake antu ndana mako asro mo manchaya en 92 anya sigi senga wasro gendarme retraité mancha antu mancha en cantonner mako ka be de kaya comme mo chara retraité borasa sisa wajibara an kata kabla kata jamana fantobe beka doala beka tondini gal ma gouvernement me ko de mo baraina ambe de la direction ko sobe parce que en réunion fem bika abebika ale ka hukumu de kono directeur kamni kuno amba fo ke major chef major ka bola ka ke directeur yi a fem na ya baraka sitka lumina ma nu wira mara we mo bla kana asiga an fe ka baraka so madana na le no ka e wilika jola abise ka wilika jon yera kunya fo wala sa jamana kono do mi se ka famel ke to kam voilà merci alors wilika jo kunte dore alors bureau yelema do aninka anya sebeni mununke kanga bureau géré ka yelema do olula parce que taxi sebeni nu korolim bawdi bo bureau kono mo fana wore ko ku segena chama fatura ala ka hinewla alors mo demado mu déplacement ka gelewuma donc yaye on re mo korobayda mais mo ka koro nyogonye donc ya anta kanka la benke ko la pour que ka taxi yelema ka bureau croisigi oui akuye an akuye ce matin yal mani taxi nu yela mana taxi nu kono kuma be na ke jumeni jumen ka bon taxi nu koni kuma kono kuma famba e ben alors ka anga tableau yelema alors ka création des activités ka kokro imaginer am se ka barake min kono ma hereni soro kono ma voilà nche ne colonel Boubou Sissoko à la retraite. Colonel Boubou Sissoko aka sokoma dana wuli ka jo kun jume bon anga sokoma dana wuli ka jo kun ye gendarme munun tra retraite la a cɛw n'a muso ani muso sabato minnu cɛw banna donc an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka association min bɛ yen amicale de kun don an b'a fɛ ka amicale yɛlɛma k'a kɛ association ye pour que bɛɛ ka don a la o tuma an bɛɛ ka kɛ kelen ye an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ parce que an bɛ deuxième phase de la sisan an ye service kɛ o ye phase fɔlɔ ye phase filanan o ye retraite ye an b'o de la o tuma an b'o de jɛ ɲini na pour que gendarme kɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan a bɛɛ ka kɛ kelen ye. Colonel, est-ce que le gouvernement peut accompagner la baraina? Si, le gouvernement peut accompagner parce que gendarmerie directeur yɛrɛ a ye min kɛ a kɛra ala ɲɛna a y'an dɛmɛ financièrement matériellement et moralement salle ni fɛnw ale de y'a bɛɛ d'an ma donc en dehors de ça département wɛrɛw y'an dɛmɛ ministère de la défense ministère de la sécurité ministère de la finance ministère département ninnu camanba de y'an dɛmɛ vraiment. Ne tɔgɔ ye lieutenant Badara Gakou de la gendarmerie en retraite. Ok, lieutenant Badara Gakou, an bɛ fɛ k'a dɔn aw ka sɔgɔmada na wulikajɔ kun ye jumɛn? An ka sɔgɔmada in na wulikajɔ hɛrɛ don ka sababuya kɛ gendarmerie i yɛrɛ ɲɛ bɛ ne la i ko ko ne fa gendarmerie retraité n'o y'an ka gendarme retraité ye minnu ye baara kɛ gendarmerie la yan san 40 kɔ u taalen kɔ retraite la ala ye ɲɛnamaya kalifa minnu na n'u ka kɛnɛ bureau min tun bɛ an bolo yan duwawu dɔ bɛ kɛ mɔgɔw ye ala y'a duwawu jaabi dɔ ma
colonel Sabake Dambele o de kun y'an ka amical ɲɛmɔgɔ ye Ala y'a miniji dɔgɔya a bannen ni bi cɛ fɛn b'a san kelen ni kɔ kan bi an ye hakiliw fara ɲɔgɔn kan bureau man kan ka to secrétaire général bolo pendant tous ces temps donc o de kama gendarme kɔrɔ ka fara gendarme kura kan ka fara jamana ka ŋaniya ɲuman kan an y'a faamuyaw sɔrɔ a la k'a fɔ ko an bɛna bureau kura sigi bi Mali kɔnɔ k'a ta Kayi ka taga bila Kidali k'a ta Kidali ka taa bila Bamakɔ yan bɛɛ lajɛlen bɛ yan gendarme kɔrɔ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kan an bɛna bureau kura de sigi bureau kura in sigitɔ fana an ka ɲɛmɔgɔw de y'an dɛmɛ a baara la parce que n'i ko k'i ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan i ko i ka dépense kɛ dépense fɛn o fɛn kɛra a la an ka ɲɛmɔgɔw de y'u jɔ ni dépense ninnu ye k'a baaraw kɛ an b'o kɛnɛ kan